The United States has a real national security interest in promoting normalization between Israel and Saudi Arabia. Ni kile sabatama min kɛra nin ye ka taa Arabie Saoudite jamana ka kun dɔ de kɛra États-Unis jamana fɛ u ka gɛrɛɲɔgɔnya tariku kɔnɔ ka taa Arabie Saoudite jamana ma. États-Unis fadenkɛ jamana fila ka teriya siraw jijilen kɔfɛ u ni Arabie Saoudite jamana cɛ n'o ye Iran ani Syrie ye. Ko n'a kun dɔ de kɛra ka yɛlɛma don o teriya siraw jijili la a jamanaw sigicogo politiki ko nasiraw fɛ a jamana maraw kɔnɔ. Blinken a kayan ka se Jeddah wuladayan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kɔgɔji bilenman kan min bɛ wele ko Mer Rouge ani Arabie Saoudite masakɛ kayan ka ɲɔgɔn ye n'o ye Mohammed Ben Salman ale ye. Teriɲɔgɔnya sira minnu bɛ Washinton ani Riyad cɛ kuɲɛw taabolo ka gɛlɛn ni waati ninnu na. O y'a to Ameriki jamanatigi Joe Biden ka jamana fanga ka jalaki bin ni nafolotigiba in kan Golfu kɔnɔ k'a ye dan sigi bunadamaden jo sariya dɔw la ani ko ka se dɔ farali la u ka tajiw sɔngɔ kan. Nga Saudiyaw ka jamana min ni Washington ye kɛlɛkɛminɛ caman di u ma waati tɛmɛlenw na jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna la. Nga Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'u b'a fɛ ka teriya sira kolojilenw to u ni Arabie Saoudite jamana cɛ. Blinken ni Arabie Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw bɛna sigi ka kuma fɛɛrɛw kan min bɛna kɛ teriya siraw jijili ye fan fila cɛ. A ka nin taama in k'i kunda Arabie Saoudite kan kɛra waati la waati min y'a sɔrɔ États-Unis jamana ani Arabie Saoudite jamana kɛlɛ do kɛlɛ dalafagala ye Sudan jamana ka kɛlɛ kun kan. O kumaɲɔgɔnya ninnu bɛ sen na gɛlɛya donnen do kumaɲɔgɔnya min kɔnɔ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ. Effectively and sustainably